ni a kumana kuma belebeleba fila o b'a kɔnɔna la sabu a bɛɛ lajɛlen an ka jamana ɲɛmaw olu ka baara bolodalenw ye a jirala k'a fɔ kunungo jamana bɛ lahala min na sisan limanaw ni lakanabaliya dɔw de bɛ ka fara o kɔlɔlɔ kan an ka jamana kɔnɔ sigi min ni faamaw bɛ to ka kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u k'a ma conseil supérieur de défense walasa ka hakilila falen kɛ jamana ɲɛmaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako yɛrɛ ka an ka jamana kɔnɔ a jirala k'a fɔ min ye bandaw ye ale min bɛ cɛmancɛ fanga kunna bi ale de tun bɛ baara in bɛɛ ɲɛma a kɛnɛ ka yen nɔ minisiri damadɔ minnu bɛ lakana kunna i n'a fɔ n k'a fɔ cɛmancɛ fanga danga yɛrɛ vice président colonel Assimi Goïta ale tun bɛ yen premier ministre fana tun bɛ yen Muktar Wan ka taa se gouvernement ma caman ma ani finitigiw ka ɲɛma caman ko kuma kɛra min kan a jirala k'a fɔ nin waati in na min ye lakanako ye limanaw o min ni kuma bɛ ka k'a kan nin waati laban in na kosɛbɛ jamana bɛ se ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ ani ka se ka i jɔ jɔyɔrɔ la walasa sigida minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la nin waati in na ni lakanabaliya ɲɔɲɛnen don yɔrɔ kofɔlenw na limanaw fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na l'histoire ka fɔ la k'a ta kɔsa in na Baɲangara Moti mara la ka na san ka na tɛmɛ fo Hɛrɛma kɔnɔ fɛ Sikaso mara la yɔrɔ bamancimaw ye u ka walejuguw laman ni yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen la a kɛra sababu yɛrɛ ye finitigiw ni a dɔw senfɛ finitigiw ni bamanci wale tigilamaw karila ɲɔgɔn na o de senfɛ sa wulikajɔ ninnu limanaw a kɛra sababu ye min y'an ka finitigiw dɔw ye olu ni tora la dɔw yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ jogina bololamina caman bɛ olu tiɲɛna a ko siratigɛ la hakililajigin don sankaw fɛ yen yɔrɔ jugu minnu filɛ nin n'olu tɛ fɛ ka Mali sumalen ye bi limanaw u ye taara bengani wale min ta ka ɲɛsin brigade territoriale min filɛ nin gendarmerie tɔgɔ la san n'a kɛra sababu ye moto 4 n k'a fɔ moto 2 ani mobili 4 olu u y'olu bɛɛ lajɛlen jeni min ye gendarme kelen ye o jogina kunnafoni laban minnu yɛrɛ bɔra a jirala k'a fɔ ko gendarme a ka banada a ma ko a la ni tora la ala ka hinɛ a la l'essor ka fɔ la Hɛrɛma kɔnɔ fana o daraw kan yɔrɔ min ye nin ni ani Sikaso mara de ka surun a jirala k'a fɔ poste min filɛ nin ye nɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko bamanci wale tigilamaw limanaw u taara tasuma de don nin poste in na minɛn minnu bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen jeni k'a bɛɛ turu a kun kan ka taa n'u sen 2 ye o bɔlen kɔ ye min ye kosa in na kunungo yɛrɛ kɛ kunungo a jirala k'a fɔ Jalube ka taa se Baɲangara maraw ma escadron gendarmerie min filɛ o yɔrɔ kofɔlen in na k'a jirala k'a fɔ min ye bamanci wale tigilamaw ye u y'u ka wale fana lama o yɔrɔ kofɔlen in na min y'an ka sɔrɔsi ma 8 ye olu ni toro la ma 5 olu jogina kunungo a jirala k'a fɔ Dinanguru fana a walejugu kelen o kɛra yen nɔ nka ko an ka finitigiw sera ka o ma kofɔlen ninnu u sera k'u jija ka tajuru sara ta ka ɲɛsin olu ma ko a dɔw yɛrɛ bɛ u y'u gɛn fo u taara k'u ka walejugu ma kofɔlen ninnu dɔw ka maa minnu bɛ yen ni armée sera ka olu fa olu su u taara ka olu to min ye forces armées maliennes limanaw waati laban in na bengani wale minnu taara ka ɲɛsin u ma a bɛ fɔ bɔ a ko wale min kɛra Dinanguru an bɔra ka n k'a fɔ Jalube a kɛra sababu ye maa 2 olu jogina a ko siratigɛ la limanaw ni jateminɛ kɛ u taara ka u ka mobili dɔ bɛ yen nɔ u taara k'o to falen don tajiw ani mugu furunta caman de la ani ka taa se PM n'o ye marifa dɔ ye o 2 min ye moto 4 ye ani taliki waliki 3 u taara ka olu to limanaw min bɛ se ka jateminɛ sisan o ye k'a fɔ armée kun ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ kɔsa in na sanfɛ kɛlɛ k'o boloda walasa u bɛ se ka nin ma kofɔlen ninnu ɲini k'u ye a na kɛ bamancimaw fana u n'u ka fɛɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na u ta kɛmɛ sufɛla de fɛ u taa bi an ka armée dagayɔrɔw kan limanaw ka se ka tiɲɛni kɛ ka taa ni u sen 2 ye conseil supérieur de défense min n'a sigira n'a ɲɛmaya tun bɛ bandaw bolo kunungo limanaw a kun de ka se ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ ani ka ko dɔw bila sen ka joona joona walasa armée bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la jamana fan caman fɛ u bɛ se ka bɔ a la cogo min na kuma in ye l'essor de y'a fɔ ale l'essor kelen limanaw min ye musow ka tɔgɔla don ye
sigi kelen do ko kono 8 mars diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a jala k'a fɔ lamɛnbaaw ka hakɛ to limanaw n'i ye jateminɛ kɛ 8 mars ale ɲɛnajɛw o ɲagaɲaga bɛ sen na hali n'a sɔrɔla limanaw coronavirus ko in a ko bɛ ka kɛ o de kɔnɔna la ale coronavirus yɛrɛ a ko a kelen do ka kɔlɔlɔba de lase musow ka baaraw ni u ka ɲɛnamaya yɛrɛ taabolo ma bi ministre de ye nin kuma fɔ min bɛ muso ni den ni denbaya ka ko kunna madame Buhari Bintu Fune Samake kunungo ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛfɔli min n'a y'o kɛ baara minnu bɛ ni olu bolodalen don 8 mars ɲɛnajɛw senfɛ an ka jamana kɔnɔna la yan o la a jirala k'a fɔ ɲina 8 mars yɛrɛ san o san hakililaba dɔ de bɛ ta ni baara bɛ kɛ n'o ye limanaw ɲina hakilila ko a bilalen don minɛn min kɔnɔ o ye muso minnu bɛ yen ni o ye muso ɲɛmaw ye jɔyɔrɔbatigiw ani muso minnu bɛ yen ni olu bɛ jamaw ɲɛma limanaw ba bɛ se ka don o musow ka baara la ani minnu bɛ yen ni baarada belebelebaw b'u bolo o bɛ se ka dɛmɛ cogo min na cɛ ni muso bɛɛ dama ka kɛɲɛ o siratigɛ ninnu na Mali kɔnɔ coronavirus o lahalaya la sabu a dun jirala k'a fɔ nin waati laban in na limanaw covid-19 bana min ni ministre k'a fɔ la a ye dadigi min kɛ musolakaw fan fɛ limanaw o de gɛlɛyara kosɛbɛ wa o de jatew la o de ka ca hakilila jiginna yɔrɔ 8 mars nana cogo min na lesɔre y'i da don a la a ko don in kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ a ka ɲɛnamaya Mali kɔnɔna la yan o daminɛna san 1994 nka don yɛrɛ ka sigi sen kan limanaw a kɛra wulikajɔ dɔw de senfɛ muso minnu bɛ yen ni olu kun bɛ baara kɛ usines kɔnɔna la Chicago l'Américain jamana kan olu de wulikajɔw kɛ k'u ka hakɛw ɲini san 1857 o ni sisan cɛ a bɛ san 100 caman bɔ o la don yɛrɛ ka se ka dɔn ka don ba la diɲɛ kelenya tɔnba Organisation des Nations Unies ale ye don in ta san 1977 k'a fɔ ko 8 mars ka kɛ don ye musow ka hakɛ an'u ka laɲiniw bɛ lafasa don min na ko a na bila o hukumu kɔnɔna la Mali kɔnɔ yan madame Buhari Bintu Fune Samake yɔrɔ ale de bɛ musow ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen kunna a ye kunnafonidi min kɛ a ko don in na ɲɛnamaya Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o la u kɛlen don ka baara dɔw boloda baara minnu bɛ yen ni boloda 11 ko minnu ma ko session limana a jirala k'a fɔ coronavirus lahalaya de y'a to a bɛ ka kɛ nin cogoya la ɲagaɲaga minnu bɛ kɛ san o san limana a jirala k'a fɔ ɲagaɲaga ninnu caman tɛna fara kan nka a kɔni laada dugubilaw ka fisa laada wuli laada na labato wa covid-19 lahalaya bɛ cogo min na a na kɛ o lahalaya ninnu de kɔnɔna la sabu ministre ka fɔ la yanni bi cɛ u ye nun datugulan minnu bɛ yen n'o ye masques ye o 50 u y'o tila jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw sabu olu ka don u ka se ka u yɛrɛ lakana walasa don in a ka se ka ɲɛnamaya limanaw jate laban minnu bɔra covid-19 ye kɔlɔlɔ min se musow ma u ka baaraw ni u ka sɔrɔw nasiraw la limanaw san 2020 kɔnɔna la ko ni ye jate bɔ 87 musow la cɛw la o ye 76 ye minnu bɛ ni limanaw caman de bɔra olu ka sɔrɔ la musow ta ka ca ni cɛw ta ye a jala k'a fɔ musow bɛ hali sɔrɔ minnu kɛ u ka feerew ni jagow ni fɛn caman na minnu yɛrɛ bɛ ni olu ka baara yɛrɛ tiɲɛna covid-19 na ko musow olu de ta cayara la wa ko dɛmɛ tara ka ɲɛsin minnu ma jamana kɔnɔ cɛw de ta ka ca na kosɛbɛ ka tɛmɛ musolakaw kan o b'a jira k'a fɔ ko musow limanaw covid-19 a nanen min kɛra a ye kɔlɔlɔ caman de lase musow ma o de y'a to u ye don in a bila minɛn kɔnɔ minɛn min ni o ye ko covid-19 bɛ lahalaya min na muso minnu bɛ yen n'u bɛ jɔyɔrɔw la ani hali minnu tɛ jɔyɔrɔw la limanaw ka se ka dɛmɛ hali yɔrɔ covid-19 kelen in kɔnɔna la an ka kalansow caman datugura a kɛra sababu ye denmisɛnnin minnu bɛ yen ni olu kun kan ka kalan kɛ musomaninw ko don limanaw olu caman bɛ yen u donna furuw la wa hali garijɛgɛ sɔrɔw bɛɛ bɔra a ko hukumu kɔnɔna la Amsatou Umu Traoré ale de ni fasiri kɛ lesɔr aw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoni gafew ayiwa limanaw fasiriden sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'indicateur du renouveau ye ale kumana Dramane Alu Kone ale bɛ to ka dakuruɲɛ kelen kɛ a n'a nafa bɛ ɲɔgɔn na dak min bɛ tali kɛ a ka bi kuma la a ko dɔw tun bɛ yen limanaw ma dɔw tun bɛ yen minnu ni olu jɔyɔrɔ ɲini yɛrɛ kama
limana walma karim ntaro ni karim mi ku kumbe fega karim de joro mine anake jamana kuntigi denge karim yake jamana kuntigi koro o denge karim anake uye wala indicateur ka fola ko mimbe talikeni watina limana amase maka ni watina shifina kamunu mbei minu kumbe ye télévision radio réseaux sociaux réseaux sociaux minu kumbe ye akenauka fanga min bora san Ibrahim Bokar Keita ka fanga limana kuma fasugu foite mi ma fo fanga ima limana bi olu ma kelon nya donné donga ko dona bi minu be ni bloki ba were kumbula uyo boka bloki were udun limana ukera masu were uye ma minu be ni kolote nena ko ate yelema olu chaman be bi limana dalakan yelemana de kuma minu kumbe jamana kunti koro nofe ka foko aya ama seka ninge jamana ama seka ninge jamana kono limana o ma kelon be bi o sigile nyebe o wale ya kelona o be ka ke jamana kono dore tew lakana balia mimbia sharia bato balia mimbia wati laba ina ajala ka fo ma chaman be olu minena ka udo kasola fantani kule ka soroni limana umabo setigia ere joro kama limana bi ko jamana debe ni la halali konnala jamana chamanche be la halamina bi hali sanifem minun be ni mago jobe kala adun fem dun dala fem limana olu songo be ka sana yeleke bi makele minu kumbe kulela folo Ibrahim Bokar Keita ka fanga ko fanga tabulu mai limana akokele mi ka ke o makele unyana limana udate ka sika douala ni ko in laba ajala ka fo a chaman be minun be ni olu limana kumbe joro nofe chaman de kumbe mi kumbe Karim ale joro nofe limana ambe ode la halala bi ni tasuma jeni maba ko tongana ta ton sanga fo indicateur ka kuma do de ale indicateur kele kono ko fuli ka di anga douane nyama ya so limana uye bara minke samba fla ani mugain konna la min temena limana ay foli bode sabu bara min na kalfara ula indicateur ka fola direction générale de douane uye na folo kasabi mi nyini kana jamana wakande ba konna la samba fla ani mugain temenina fa kera sawawi ministre min be anga sorokoni na fuluko kuna ay foli kerenkerene yere de do gafi kono ka taka nyeshi douane directeur général anaka chedeuma ko samba fla ni mugain min temena administration min be douane kuna usiraka na fulu kasabi mi nyini ka di fasoma baraka kenai jalala ka fo abiti jo milliard keme duru ani biolo fla ani kononton ani million keme nani ani biolo fla ani woro odun limana obina fo akun fora kuka min nyini u yelela o de sanfe sabu fama ku min nyini u fe douane ma u fe samba fla ni muga ko milliard keme duru ani biolo fla ani woro yoro ni oda milliard keme duru ni biolo fla ni kononton minga cha uye min sorola uye min nyini abina fo ni ata kemesara limana yoro ni bara nyena abifo kwa akera 100% onga douane kera 102% limana dore nyina chama de farala ka fuka fo atote abina fo mina fara foka bon ko folika di douane cheduma minu ni limana ajala ka fo ministre jamana famawye laini minke ufe samba fla ani muga konnala hali laini do bey mi dekere min tara desam kalot le shegin samba fla ani muga ka foko administration de douane no douane barakero nuye ko uka do fara uka wulika joka ajala ka fo fana jate were chama fana sorola ola sabu ko milliard keme fla ni bi shegin ani fla ana kunganfe o fana sorlola ministre koni ale takera foli de kanyeshi douane barakelauma sabu ye bara minke limana wasa sorola foka fo atote ko samba flani mugani kelen douane kokura were dirauma uka do fara uka jijaka sabu fora ko milliard keme woro ani bidro ani woro ani million keme fla o de nyinna u fe samba fla ani mugani kelen ni fengo ni make limana akobi chugomina uno fana soro foka do faraka kuma ini ayini mbo indicateur de renouveau kono au bunyabi kuna funla Joliba FM bi kuna foli gafew
limana n'an tora gafew lakalili la k'a jira k'a fɔ min ye Nouvelle Horizon ye ale kumana n'i ye jateminɛ kɛ ministre min bɛ yen n'ale bɛ an ka mara cɛman bɔli kunna administration territoriale limana ko u ye jate kura dɔw ta jate minnu ni dɔwɛrɛ tɛ ko ka parti politique tɔnw dɛmɛ minnu bɛ ta ka ɲɛsin u ma dɛmɛ in ko k'a tigɛ ani hali n'a ma ɲɛ k'i bɛ ka bɔ jamana kuntigiya nɔfɛ limana yɔrɔ nafolo bɛ yen a fɔ min ma ko caution i b'o de bila fɔlɔ ka sɔrɔ k'i kanbɔ ko o layɛlɛla k'o bila miliyari n k'a fɔ miliyɔn 50 la ni kuma fɔra ministre fɛ min bɛ administration territoriale kunna lieutenant colonel Abdoulaye Maïga ani politique tɔnw ka ɲɔgɔnye dɔ senfɛ ɲɔgɔnye min na a kɛnɛ kan limana a kɛra politique tɔnw ka ɲɛ bilen bɔli kosɛbɛ sabu kuma in fɔra k'a fɔ politique maaw ye ko aya nafolo min bɛ di aw ma san o san ko dɛmɛ ko la na a kasabi ka bon jamana ana kɛ jamana dɛsɛ de bɛ fɛ ka dɛsɛ kɔrɔ de ministre ko o na tigɛ wa min ye politique tɔn minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ k'u kanbɔ fanga nɔfɛ miliyari n k'a fɔ miliyɔn 50 i b'o de da fɔlɔ ka sɔrɔ ka fanga ɲini baaraw kɛ o la ɲɔgɔnye min kɛra ministre min bɛ administration territoriale kunna lieutenant colonel Abdoulaye Maïga ani politique tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ kuma min bɔra a kɔnɔna la a fanba de ye nin ye limana o kuma ninnu na ko a kɛra sababu ye politique tɔnw y'u ka nisɔngoya yira dɛ caman ko nin bɛna fɔ faamaw minnu bɛ jamana kunna bi transition ɲɛmaw k'u bɛ fɛ ka fiɲɛ tigɛ olu politique tɔnw na wa k'u bɛ fɛ ka min ye olu kan yɛrɛ de minɛ limanaw ka a tunami k'a kɛ i n'a fɔ fiɲɛ tigɛtɔ dɔw la nafolo min bɛ di olu ma n'i y'o tigɛ limanaw k'a bɛna fɔ démocratie fanga yɛrɛ ko nin ye ko de latɔntɔ ye démocratie fanga la ni dun ye jateminɛ kɛ bi administration territoriale ministre a jɔlen don nin ko in kan ko a na kɛ sabu a yɛrɛ ka fɔ la a ko jamana kura in Mali kura bɛ se ka jɔ cogo min na ni nin ye a siɲɛ 4nan ye ani politique tɔnw ka sigi kɛ kuma bɛɛ a bɛ taa ni ka segin kɛ a kuma kan wa jamana ka jɔ a kana kɛ fankelen ko ye o de y'a to kuma bɛɛ a bɛ politique maaw wele u ka sigi a ko kunna a kana kɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye a ko foyi ma dogo nin ko in na kuma fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ ka fɔ politique maaw ye a si tɛ ko ministrew de bɛ k'a ta walima jamana faamaw bɛ k'a ta k'a kɛ dogo ye ka na a walaka k'a di politique maaw ma u yɛrɛ ɲinɛ ma hakilila jiginna a ko janvier kalo tile 25 tile 26 ka taa se a tile 27 ma san 2021 in na sigi dɔ kɛra atelier dɔ senfɛ ko jateminɛnikɛla dɔw minnu ye maa faamuyalenbaw ye ale yɛrɛ ka ministeriso baarakɛlaw b'a la politique tɔnw b'a la ani maa caman u ye sigi kɛ o sigi in kɔnɔna la limanaw kuma kɛra fɛn caman kan olu la dɔwɛrɛ tɛ o ko politique tɔnw kuma min fɔra sisan ko k'u ka dɛmɛ ninnu k'a tigɛ ani hali ni député kalata kɛra limanaw député minnu bɛ yen ni olu ta bɛ kɛ i kɛlen député politique tɔn min kɛra sababu ye i kɛra député u bɛ bɔ o la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ politique tɔn wɛrɛ la o bɛɛ lajɛlen kuma kɛra o bɛɛ kan ani fɛn caman wɛrɛw lieutenant colonel Abdoulaye Maïga a ko nin bɛɛ ye fɛn min n'a ma kɛ a ya politique maaw olu ɲinɛ ma o la sa limanaw kuma min ye nin ye n'a jirala k'a fɔ politique maaw kɔni ta kɛra la u ma jɛn n'a ye dɛ sabu u y'a jira k'a fɔ ministre kɔni filɛ ka nin kuma min fɔ nin ye ko ka dɛmɛ tigɛ olu la walima ka président ɲini baara n'o bɛ kɛ caution miliyɔn 50 k'o bila sen kan a fɔra yɛrɛ a caution in na limanaw ni i kan bɔ kalata nɔfɛ 100 o 100 n'i ma 5 sɔrɔ i ka nafolo a kɛra i bolo bɔra a la nka n'i y'o sɔrɔ a nafolo tilancɛ o bɛ d'i ma limanaw nin ko de bɛ sen na o la ministre kɔni ye nin kuma fɔ wa hali ale Nouvelle Horizon kelen in limanaw yɔrɔ jɛkulu min bɛ yen ni o sigilen don n'o kun sigilen don kalata ko kunna CENI commission électorale nationale indépendante yɔrɔ ale cira maa fɛn fɛn b'a kɔnɔna la u ka waati min dir'u ma baara kɔnɔna la a waati dafara a maa fɛn fɛn kun b'a kɔnɔna la bi o bɛɛ lajɛlen bolo bɔra a baara la baara min bɛ yen sisan o de ye ka commission électorale nationale indépendante maa kuraw k'o ɲini ka bila a kɔnɔna la jɛkulu min ye nin ye n'a bɛ kalataw labɛn Nouvelle Horizon ka kuma la k'a jala k'a fɔ a caman bɛ sɔn ka kɛ finitigiw de ye o la limanaw o man ka bali maanaw sabu kabi fanga min n'a a dafirila utukalo tɛmɛnen in na min ni ka RPM to fanga la yɔrɔ RPM kun ta kɛra a b'i bolo bɔ maa wɛrɛw nɔfɛ
ka fanga di olu manga sorasiw tamako yire sorasiw nana u ye fanga ta jɔyɔrɔba fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔna la bi limanaw ni bolodingɔni bɛ se ka ɲɛsin o ma a bɛɛ lajɛlen sorasiw ye n'a ma kɛ sorasi i b'a sɔrɔ sorasi o masonama don hali conseil national de transition CNT kɛ o y'a la misaliba ye jamana n k'a fɔ ministres minnu bɛ yen o y'a la misali ye ka taa se yɔrɔ camanw ma limanaw ko seni min n'ale cira min n'ale sigin bɛ ko a bɛna maakɔrɔw bɛna sugandi ka bila a kɔnɔna la ka se ka kalataw labɛn ko aya ni maa bɛ sugandi ka bila a kɔnɔ siga kɛmɛ min na o ye k'a fɔ aya finitigiw de bɛna kɛ a ma ɲɛmaabaw ye hali ni maa wɛrɛw olu b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ kuma ye nin ye an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Kunnafoni nasira la min bɛ tali kɛ l'indépendant ale kumana limanaw indépendant ka kuma la bi ni jateminɛ kɛ Choguel Kokala Mayiga docteur a ye ni kuma in sɛmɛntiya a ko gɛlɛya minnu tun bɛ yen Ibrahim Bokar Keita ka waati la limanaw gɛlɛya ninnu halisa ko fɛrɛma sɔrɔ u la dɛ hali n'a sɔrɔla ko olu M5 mɔgɔw wulila ka laɲini ɲini Ibrahim Bokar Keita ka waati n'a ka fanga dafirila nka maa minnu bɛ yen n'olu nakan kun kɛra ko ka jamanadenw ka fanga jamanadenw ka laɲini ka o lase limanaw fanga bɛ olu minnu bolo bi n'o ye sɔrɔsilakaw ye ko a bɛ n'a fɔ sonzoro taara sonzoro nana sabu min ye yɛlɛmani minnu kun bolo dalen don k'a fɔ ko ka jamana ka Mali kura jɔ Choguel Kokala Mayiga ye ɲɛfɔli min kɛ jɛmukan dɔ kɔnɔna la Renouveau TV maaw ka télé sanfɛ limanaw a bɛ fɔ bɔ sabu u ka Choguel Kokala Mayiga ka kuma la a y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ limanaw kabi waati min na M5 ye wulikajɔw kɛ ko ka yɛlɛmani don jamana kɔnɔna la yɔrɔ fanga nana dafiri u y'o to la sɔrɔsiw nana fanga ta u ni sɔrɔsiw ta kɔni kɛra a waati ni teriya dan ye sabu sɔrɔsilakaw y'a jira M5 maaw la ko ko in kɔni filɛ nin limanaw min ye jɔyɔrɔ ko ye aya fanga dafirilen ko sɔrɔsilakaw ka kuma daminɛ kɛra u ye sabu u ka fɔ la jɔyɔrɔ damadɔ bɛ yen ministre so damadɔ bɛ yen i n'a fɔ administration territoriale défense sécurité a n'a ɲɔgɔnna caman ko sɔrɔsilakaw ko ka di olu ma Choguel Kokala Mayiga waati ni u ko an mana jɔyɔrɔ ko kama an nana min kama o ye jamana jɔli ni k'i bɛ so jɔ limanaw n'i y'a daminɛ sanfɛ a laban o so o laban ye binni ye a ka daminɛ soubassement la fɔlɔ n'o ye ka jamana gɛlɛyaw ɲini k'a dɔn ka fɛɛrɛw sɔrɔ u la yanni a ka kɛ jɔyɔrɔ tila ye Choguel u ko k'u ye nin fɔ nin waati ni kana se fo sisan ma k'a bɛna fɔ aya sɔrɔsilakaw u b'o sira kelen de kan sabu jɔyɔrɔ minnu bɛ yen n'o b'u bolo bi limanaw ni maa caman yɛrɛ ko aya ko politikimaw jamana ye tiɲɛni min kɛ ko politikimaw de sen b'a la olu de ye fɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛ san 30 an b'o kɔlɔlɔ kɔnɔna la Mali dun y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta bi a bɛ san 60 bɔ Choguel Kokala Mayiga ko n'i ye a tila limanaw ko san 30 la maa minnu bɛ yen n'olu ye jamana marako ye finitigiw ye o yɔrɔ ko politikimaw sen t'o la ko ni dun ko k'i bɛ jamana jɔ bi k'a sɔrɔ politikimɔgɔw sen t'a la limanaw i solila i ma taama o la M5 kɔni tɛ fɛ ka saliya fiyewu u ka kɛlɛ in na sabu u y'a jira k'a fɔ transition baarakɛlaw bi u yɛrɛ ka fɔ la M5 maaw u ye sira bila ka ban u bɛ fɛ k'u latilen k'u bila sira kan o de y'a to u kɛlen don ka jɛrɛbaw boloda jɛrɛ dɔw bɛ yen a na kɛ u bolodalen don sini yɛrɛ M5 maaw k'u bɛ fɛ ka maa bɛ yen limanaw ko o ye wulikajɔ kɛ don tɛmɛnenw na M5 bɛ fɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kokura wulikajɔ ka kurakuraya walasa u ye laɲini minnu kɛ halisa u ka se ka bila sen kan e ko an tɛ kunnafoni bila nin kan yan indépendant de ye nin fɔ dɛ limanaw k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a ka lamɛnni ko ɲuman na k'a hakɛto ɲini k'aw fɛ u kan ta cogoya la limanaw Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la kumaso kɔnɔ a balimakɛ Amadu Jalo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna gafe wɛrɛw olu lakali kɛnɛ kan a k'an bɛn.